Mama bina sika nyishi doko ayi nike iwaro kamano na abida ayi nike chef flani la ya kili balawa shidi babaji aya sika nyishi ama mori kamano nga arante bi shoke ayi nyishi ama aya jabi takaja ni mama ya nyishi mata abe komi ya famdele ni mama ya shar ko majo ka joila otumana ala ki kisha toro assalamu alaikum namo Jakarija, anana kalinene. Kone dugu kono. Sidibe bagari bora sisaki kanya kelenge, kamu punya kelenge fa, kamu punya kelempeke. Aleka soya abani arabu bleu ni siniwa odeje, ali tuwa bula. Ale te somaya ke yoro.
magoto mori kake somari baloti bolo bosoma yaro igatubi kake somadi ni alamani eni maumani fradi fe ite sekira bonogoro janko ka more bonogoro je somaya play ki kumana igatubi wallahi edo mama nama fe ko mama di bela Machama bekira do ikunna kiye somari kote somari muje bakari diane nena na suni noje kanene nakasoro akadi nakasoro abakuna neni bakari manakari nywana sunina aha faramba ira la kone dongila la debi ngolo la masra wallahi kema shema ne bisola ne filaw fanan cela je ne nyona manja sawonsa ni de yenda jo doni ngelala sawonsa do de be farega fente boyla bakari kadinye nyakano komi ala gira kanu joya mina tabini ni bakari manyonye tabini na manyonye ne ma deli mo na furo ma deli dre me kilina me mo kanu maru kote ama papa ko kwansana fale dafa yake ki senator ko ko ki bi to man wala tete sila ka kwan ke man ke le la ni tena ke be ni bule ko kan ka sugo na do wala ko wole takacha sugo le mama ni mai sugo ai ke le dani no da chakari janko kenne ye ikra mo ke kama a fenkenye fadi nyugu ya kami mfoko tike wale ya suru ba ka ne fala ko ya na mo di ma fala ili ka ko ya suma ko to tugu ba na ko na ne pasi ka ya do na pasi ka mo le ya pasi cha to man wala de so ta ka fara ko na ne no te pe ala ya suma do ko ko sumuru ba ka no ye fenda ko ri ko na mo di ma ki ka fara ai to man wala de ya suru ba ka kala ka bo bara la na ma ne fala di ma Chakari wili kinjo teki daga ja wuli yani fendo ka fo mi mani tloy parce que so ko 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 mara ni ala ka de beshu ay juru sumaya mema kaka juru mais ala ka minji dɔgɔya ka bɛn ɲinama 2025 o ma kɛ ale ɲɛna donc bɛ a ɲini fɛ I ka dugawu k'a su ye an bɛ tɛmɛ kuma tɔ fɛ a ye wuli une minute silence a ye wuli une minute ala ka hida taba ay wuli ka wonjo a ye wuli une minute s'il vous plaît ala taba ala ka mama koy mo mi hinɛ sabi hinɛ a ye wuli ka jɔ une minute merci an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ taba ni an silamɛ su bɛɛ la ala ka yafa an ma ka yafa an bangebagaw ma ka hinɛ an na ka hinɛ an bangebaga fila la komi olu hinɛ na fitini na cogo min ala ka hinɛ ni an silamɛ su bɛɛ la ten a y'aw sigi merci ala ka sara ala ka sa caman ka jobo da yɛlɛ wara da yɛlɛ kunuma jobo da yɛlɛ ne ye wara da yɛlɛ bakari koma da yɛlɛ he wara nga fari ay juru suma Adama
ye la ifafone fata ko fa be ma me do ke ala ka yini fa yi wallahi ame do ke ba fa ala ma ka yina yi be so no ro ko yi wallahi ba ni ka ne buru na ka ne buru no mo check ala ke na ya o kala biabu abia biabu oui ababo bide a ke ba jasna bi ha abina wa ne karam ku ba Kalau kurbanti, misal dah kena apa yang jazabi, ibu mereka itai, ibu mama dia, beberapa yang musuh ini apa? Mai kan ni dah, ada tidak kan ni, kami sangat faham. Anda sakit mana sangat tu curang Mama. Ayo macam apa ni? Wallahi ya. Menjima. Wafa. Wamba fato. Kaba kato. Iko. Wafla abajansa. Wallahi. Bagele. Afapana fajansa. Bafla. Kabagari jansa. Koko dinema. Bagele fle. Koko ke kado soba jansa. Bagelen fle. Nabaga nana koko lu jansa. Bagelen fle. Koga kona dugu suba be jansa. Bagelen fle. Koga kona dugu alimami be jansa. Kadugu tigi be jansa. Bagelen fle. Koga sigida Senegal Senefabugu anga Senefabugu koga be jansa ana Senefabu tola awo Bagelen fle. Koga terke jansa. Anji dengan dia. Aha. Voilà. Piano fora o kau tak kemefla. Falgela o kau tak kemenani. Adila matu ya mino. Aganya fote. Voilà. Ay kali sifle. Kamera TV, buka oferen jasa. Tola TV. Komi mau ni nyongo je, kau de bolu ari nyongo.